Aïcha, on est où le carreau de Nema? Baisse d'un ton quand tu me parles. Mais si un seul de venir entreprise, hein? Tu penses que il m'a pas pu faire des entreprises qui étaient. Tu penses que les gars sont du chocolat là? Mais Canada non ici est en tombila. Les choux de Tamano. Choua. Aw b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Abla. Njani bisa. Wafa manan seliri ma adli agli ta kuma. We can't send ni black majama wala fui. Voilà. Wakati bɛɛ I bɛ bɔ I bɛna fo sufɛ bi occasion min sɔrɔ la an t'an profiter o la. Ni papa kɔnɔ k'aw ta sini ban kɔ. Aw ka paro jumɛn de daba k'a tɛ fɛn ni wari ko tɛ. Wa ne yɛrɛ mako bɛ wari la. Paris furu kɔɲɔ bɛ n bolo dɛ uniforme dɛ a donna ta a bɔra ta aw tɛ sigi aw fɛrɛ fiyewu ko wari ko ma ma sigi k'an yɛrɛ de kun an yɛrɛ de kun Ne yɛrɛ mako bɛ wari la. Ma fiya n'a tɛ laban ni wari ko tɛ a tɛ yen. Fati, wari tɛ yen. E tɛ foyi diya mɔgɔ la yɛrɛ. Mun? N'i tɛ foyi diya don mɔgɔ la. Wari tɛ yen o parce que n'i ye ɲininka sisan I b'a fɔ de ko ne bɛ bɔ wari dilan mansin de bɛ n bolo baarakɛyɔrɔ la n bɛ taa dɔrɔn ka wari dilan dɔrɔn k'a kɛ poche kɔnɔ ka na yaala n'a ye ka na d'e ma e t'a dɔn k'a mɔgɔ bɛ sɛgɛn k'a ɲini e t'a dɔn k'a fɔ ko wari ko ɲɛtigi b'a la wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ janko k'a tiɲɛ minɛ o la. A ka ɲi ne ma taa dabɔ o bɛɛ kama. Wari foyi t'u la kɔɲɔ muso yɛrɛ ambition foyi kɔɲɔ bɛ n bolo dɛ denkundi b'an bolo dɛ manamana ko. Aïcha. Allô Aïcha? Ça va? Quoi tu veux? Oui? Oui. Allez, on va la dar. Aïcha, on est où le carreau de Nema? Arrête. Comment on a barré la 100. Kale mo gobe. Itermuso fa ko serge ne ko ne kan tele. Ita sa ma ko laki. No, ni to na. Ni sa. Kasi ni me. Ko kele. Ni te kele bayin. Ba ko be kele. Wagati ni fitini mgenyo ngo be kele. Ni te ni. Tira la fiya jana gana. Oui. Aïcha bɛ mun ye? Depuis k'a bɛ don ne ka bureau kɔnɔ fo ka taa I jɔ kɔfɛ bureau la. Ça va pas non? Et puis ne ye mun wele ni façon ko ne kana région kɛ mɔgɔ bɛ na. Tɛmɛ ka bɔ n ka bureau kɔfɛ dɛ. Et puis I bɛ taa f'i bɛ munumunu k'i jɔ o ka fɛn kɔfɛ. Est-ce que c'est normal? N'i y'a tɛmɛ ka bɔ yen. Oh. Baisse d'un ton quand tu me parles. D'accord? Faut les torts de là. Hein? C'est vrai que né est parce que j'ai besoin de toi, mais tu arrives, tu me trouves, ben, tu baisses d'un ton. Il gagne la main, ou bien? C'est toi qui me parles comme ça. Aïcha?
Omar. Bon, bien, on va le faire. Omar. Oui, ah oui. Je te dis, tu baisses des tons lorsque tu me parles. Eh, madame, n'a qu'un fautable là. Il me remet quoi, faut qu'il y ait un bureau fait. Et avec la couleur est bien. Omar. Ou donc, ne papier de dire mais là signé. Et avec l'état là. Et avec le diable. Et il y a un papier mon cala. Au papier il ça me donne tout le droit, tous les droits d'être derrière ce bureau. Il y a moi. Il y a une entreprise à Chatali. Non, il est là. Ça fait 20 ans que l'entreprise a réalisé jusqu'à ce qu'un bédou qui est à Barla qui est blanc comme mon secrétaire, comme un secrétaire personnel. Et tate, et mon foutu. Et mon bar foutu dans l'entreprise en détail. Et ça, détail, tout là. Tu as tout simplement signé. Tu as copié, mais j'ai pas compris. Tu as signé les ayants droit. Il y a Dinema, les Aïchama. Un document flâné. Attends. Vas-y. Ah bon? Bah oui. Tu m'as fouillé à la folle. Non, fille, vous m'en avez dit que vous avez une signature de l'entreprise. Hein? Tu penses que il m'a papier fait de l'entreprise qui est là? Tu penses que il y a sur le jour là? Hein? Ça, tu penses que il y a sur le jour là? Et puis, en plus, il y a les kilos qui sont là, bureau. Heureusement que c'était les photocopies. Et pour le nez de l'alomadea. Nebe original d'Imeka Fara. Ni une photocopie de. Ici, là, ça m'appartient. À partir de l'instant où tu as signé. C'est pour ça que tu as passé tout ce temps ici. Mais le fait que il n'est pas fait, et acheté bof. Sors de mon bureau avant que j'appelle la police. D'accord? Donc, ni confiance bête d'ailleurs. Il n'a pas pu signer. Il a papier qui crée d'autres langues. Il va signer. Tu penses qu'il y a une entreprise qui taille? Oui, aujourd'hui, peut-être tu as ce droit. Mais il n'y a pas. Mais la fille, moi, c'est un barrage. C'est un barrage. C'est rêve de mon inconnu. Ici. Mais oui, c'est qu'à gérer. Attends, faut mettre avec. Prends-le là, on verra. Omar, je te dis de sortir de mon bureau. Avec confiance, il confiance d'ailleurs. Il connaît. Problème là. Ici. Ça va prendre du temps. Tu penses que tu as gagné. Ici. Problème là. J'ai un document direct, il va la dire, il a signé. Voilà de manière. Là, je fais Tu m'as trahi. Aujourd'hui, j'ai tout ce que je veux. Voilà. Mais quand tu soupes dima. Aïe, bébé kenina. Kajuya soube kenina. Ne vous kangar di Omar. Tu ne mérites même pas que je prononce ton nom. Je vais on verra. Puis on verra ce qui se passera. N'importe quoi. Papa. Papa.
Mbe, kana dɔrɔn k'i sigi tan tɔ n bila. Mbe. Ne su de bɛ taama na. Su wa? Ni sali de bɛ ka taama Fati. Ni su ne tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen. Cogo di? N ɲɛna. Ha? Jaja. Ne ka secrétaire ne hakili la n ko ɲin don. Ne hakili la n ko danayama don. N ye n ka fɛn bɛɛ confier a la. N ka du bɛɛ a b'a bɛɛ kalama. A ye mun kɛ? Ani dɔ ma taa dɛmɛ bɛɛ kɛ ka taa papier labɛn. Ka n ka entreprise papier ta ka na ni papier ye. Ka na di yan ko dossier de don n ka signé. N ma kalan n m'a lajɛ n y'a signé. N ka entreprise papier n yɛrɛ bolo de y'a signé ka sɛbɛn a ma k'a di a ma. N salen tɛ yan. San 20 ni kɔ baara san 20 ni kɔ tɔɔrɔ ka secrétaire ta tout récemment u kana dɔrɔn kana c'est-à-dire ka ɲagami ka entreprise ka to a yɛrɛ tɔgɔ la ka n ka entreprise yɛlɛma ka k'a yɛrɛ tɔgɔ la. Aïcha i terimuso Aïcha. Ala so hakili la ɲuman na. Sabali d'a ma. Vraiment ne yɛrɛ kɔni tora ka kɛ sisan o de ye ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi. N bɛ min ɲini e fɛ furu ɲɔgɔnya la furu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. San joli furu n b'a ɲini fɛ furu kama furu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bonya kama i ka yafa n ma Ala ni kira kama. Sabula kabini nin ko in daminɛ ne yɛrɛ ye tɔɔrɔli min kɛ Aïcha ka ko la Ala dɔrɔn de b'a dɔn. N b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma Ala kama parce que n t'a dɔn fɛn min yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ la quoi n t'a dɔn n tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. I bɛ yafa n ma Ala kama. Papa, ni ka kɔrɔ fɔ mɛ. Papa, ne ma jigi la koyi. Ne bɛ Ala de fo bi ka Ala barika da. Ala min sɔnna ka bi yira ne la. Wa foyi ma ni tiɲɛ in bange bi ka ne kɛ mɔgɔ jɛlen ye bi Ala kɔ ani sabali. Ni Aïcha ko in na papa ye diɲɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ da ne Fati kan. Ne ti to yen, ne balima ti to yen. N fa tɛ to yen la, n ba tɛ to yen la. Ne jɛra n ka siw bɛɛ la yan nɔ ka to ka Aïcha kɔ. E y'i ban nasɔngɔdiw bɛɛ ma yan ka ne si kɔngɔ la ka ne tile kɔngɔ la yan Aïcha ko in na. Depuis de a daminɛ la ka fa wuli ne la ka tila ka na fa bɔ ne la ka hadamadenya taabolo don ne kɔrɔ. N'a kun fɔra ne ye k'a bi ban ne b'a fɔ n ko nkalon don. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ja n'i muɲuna Ala kama ka sabali Ala ye Ala b'a to i ta la. Ne kun bɛ n jɔ yan ka si ɲɛ la ka n sigi ka Umaru kelen dɔrɔn de kɔnɔ. N'i ma na ne ti da. Fajiri de kun bɛ k'i donguma ye ka na ne dalen sɔrɔ yan. Ne mi kɛlɛ ma kiri wili a ma foyi foyi fɔ. Aïcha ko la e ma jugu foyi y'i yɛrɛ la dugukolo sanfɛ n'a bɔra ne Fati la. Ni ne kun yɛlɛla e papa fɛ o ye kɛlɛ ye. Ni y'i dɛmɛ ka kasi o kun y'o kasi kelen ye. Ne sigilen bɛ e ka so in sigila yan Ala kama furu ye ne se yan. Ni tagali ko don ne bɛ se ka taa cɛ wɛrɛ bɛ ne furu. Nka ne ma nafa de ye o la. O la ne ye Ala minɛ k'an sigi ka Ala kira minɛ k'an sigi n ka du b'an dun. Cɛya tɛ ko n ye sɔrɔ kɛ walima ne bɛ ko wɛrɛ la min bɛ ne bolo so kɔnɔ o ye fu ye. Muso bɛɛ ye muso ye. Hali ni tun k'i bɛ Aïcha furu ne tɛ don i n'a furuli cɛ. Nka furu ka di ne ye ni kanu ye kɛnɛma. Parce que e bɛ bonya bɔ i la
i b'a bɔ anw minnu y'i muso ye i b'a bɔ n fɛnɛ kan ne y'a la essaye cogo o cogo n ko me n'i hakili yira ɲɔgɔn na i ma sɔn ne ye n fa fɔ k'an ba fɔ ne ma sɔn Arama bɛ se ka taa den tɛ Arama bolo ni ne fatikun bɔra e ka furu la bi dɔ wɛrɛ tɛ fɔ k'a ye bɔra Umaru kunna furu la a ma se ka Umaru n'a jogo kun ne bɛ n sigi n den kelen de kama e ko ko kɛnɛ na ne y'a bɛɛ mun tɔgɔ la Ala kama kira kama furu kama n den kama e tun bɛ k'a kɛ cogo min ni ne tun y'a kɛ ten wallahi bi tiɲɛ tun tɛ bange ne ɲɛna Fati i wasara hali ni ma kuma bilen nka e ka to kuma ba ye Aisha min wallahi a tɛ bila Samu ko an baara ale t'a dɔn ne ye entreprise créer cogo min papa n kɔni bɛ min f'i ye ni Ala sɔnna faamaw b'an bɔ ɲɔgɔn na Aisata don Aisata tɛ o adamaden f'i k'a dɔn ko cɛ ka pouvoir y'a muso de awɔ i bɛ jɔ fɛnni min na i ka so kɔnɔ i ka pouvoir ye o de i n'a fɔ muso fɛnɛ ka pouvoir y'a cɛ ye cogoya min na wari mana k'e kun ka kɛ sungurubatigɛla ye cogo o cogo Umaru a bila i kunna k'i bɛ tugula ne i kɔ fɛnɛ kɔ wagati min na i ye nin ɲɔgɔnna de kɛ ni ni bonya ka kan kɛnɛma ta ni bonya ka kan mais min kan ka bonya n'a bɛɛ ye o sokɔnɔ ta de nka komi i yɛrɛ ko Ala n'Ala kira kama ne fɛnɛ Fati yafari ma Ala n'a kira kama furu kama ne yafari ma o kama wa ne tɛ n ta i fɛ ni Ala ye min latigɛ jɔn kan o de bɛ kɛ e ni ne fila Ala ka hakili ɲuman di e ni ne fila bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa a barika Ala n'Ala kira jadon baden bɛ Ala bolo min tɛ don gɛlɛn Ala e min sɔnna ka kunu yira ne la ka tila ka bi yira ne la o de la a bɛ fɔ ko muso ko mana kɛ cogo o cogo k'i k'i muɲu ko don dɔ k'a b'i ban ni ne tun ye n ta Umaru fɛ k'a kɛlɛ ka wowo ci a nɔfɛ ayi bi Umaru tun tɛ ne n'a sigi k'a fɔ ne ma ko ne ka yafa a ma o la ni cɛbakɔrɔ ye diɲɛ fɛn o fɛn k'i la furu kɔnɔ a mun i togo la i k'a kɛ Ala kama k'a kɛ furu kama ni Ala m'i ka saya se joona a bɛ tila a bɛ segin a kɔ fan fila mana dusu ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ fan bɛɛ tiɲɛ ye ale dusu wagati o bɛnna ne dusu da kuma ma wa ni ne tun ma faamu an tun tɛ ɲɔgɔn ye fo ka dugukolo meleke nka ne bɛ Ala de fo e Ala min jɔlen don i sun na i tɛ sunɔgɔ a barika ne ka musokisɛya tɛ ne ka fangatigiya tɛ ne ka foyi tɛ e Ala de ye ne latigɛ bi ko nin bɛ kɛ hali bi i ka hakilina ɲuman di ne ni Umaru fila bɛɛ lajɛlen ma